an balimaw bi ye septembre kalo tile 2 ye sanba 2 ani san 21 a don kibaru kɛnɛ kan min ye rajali ye ka fara Daba Bala Keyita kan dabali ni fɛrɛtigɛba min b'a to kumakan ninnu ani laseli ninnu u bɛ labɛn dabali ni fɛrɛtigɛba min fɛ o ye Dramane Danbele ye ni laseli an fɛ Bamakɔ yan radio minnu bɛ k'a lase ɲɛfɔli a bɛ ka kɛ bɛn kuma na n'o ye baramuso ka radio ye a bɛ sɔrɔ segini min kan o ye 102.3 ye 102.3 ye ni waati kelen na Rempart ale fana bɛ ka kibaruya ninnu lase ka bɔ u ka radio la n'o ye 97.9 ye Moribabugu FM 96 Tumi ani fu n'o ye 96.0 ye radio Almu Bashiruna o ye Ɲamana ye ale fana ale bɛ ka laseli in kɛ ni waati la o ye 103.7 300 Ntomi 7 ale bɛ Ɲamana radio Benso o ye 88.7 ye ale bɛ Kalabanbugu ya n'o ye 88 Ntomi ani 7 ni Ala ye donkibaru tɔ ninnu ni Ala y'o yira na an b'a dɔgɔdɔgɔnin ta an bɛ se ka fɔlɔfɔlɔ minnu fɔ Bamakɔ yan ni an n'olu bɛ ɲɔgɔn kalama bi alamisa donya septembre kalo tile 2 nka don nata ninnu na an bɛna ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye ko kɔnɔbugukaw k'u labɛn dɔgɔfurancɛ nata ni Ala sɔnna ma radio kɔnɔjɛ k'a daminɛ a ɲɛmɔgɔba la fo ka se laselikɛlaw ma i n'a fɔ Madi Poussière olu kɔni kɔnɔbugu barawuli a n'a lamini dugu ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka se Segu mara la laseli in bɛ lase nin bɛɛ lajɛlen kan dɔgɔfurancɛ nata ani minnu bɛ baara kɛ Kayi mara la an bɛna olu lase Mandenkaw ka radio caman bɛ minnu bɛ laseli in lase an bɛna olu fana lase Kulukɔrɔ mara la radio Bɛnkadi ale bɛ Kuremale alikaw yɛrɛ ka kan an bisimila sini jumadonya an ka kan ka taa tali dɔ kɛ ye an balimamuso o dɔ ye furaji sen Kuremale musow ye gɛlɛya minnu b'u dala jiko la ɲɛ sɔrɔla la an bɛ taa o furaji dayɛlɛli la sini sɔgɔmada fɛ ni Ala sɔnna ma an balimaw a dɔgɔyalen ye maliden 527 ye minnu fagara hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ a bɛɛ tɛ mɔgɔ fagalen mɔgɔ joginenw b'a la dɔw yɛrɛ minɛna u minɛbaaw fɛ dɔw bɛ yen olu tununnen don maa si tɛ ninnu yɔrɔ dɔn maa t'u tafan dɔn dɔw yɛrɛw bɛ yen olu kɔni limaniyanen bɛ k'a fɔ k'olu fagara wa k'a fɔ ko dɔ de bɛ ka bɔ nin wale cɛjugu ninnu na wa ayi dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye Segu mara ani Mopti mara ye nin bingani ni faali jugu ninnu ani nin tɔɲɔ ni wale cɛjugu ninnu a fanga ka bon Doenza Jene Bajagara Ɲɔnɔ Mopti Segu ani Koro yɔrɔw fana bɛ nin gɛlɛya jugu bɛ yɔrɔ minnu na ka caya o ye Gawo fo ka se Ansongo mara la o ye Mali kɔrɔnfɛla ye wa nin jigilatigɛ ani nin faali jugu ninnu ni haminako gwɛlɛn ninnu a fanba sirilen don fɛn min na tubabu b'a fɔ min ma ko extrémisme violent o de dansago wale cɛjugu minnu n'a bɛ kɛ fitinɛ kɛlɛw senfɛ hali Mali yɔrɔ dɔw bɛ yen n'o ye Mali woroduguyanfanw ye Kucala Sigaso furancɛ minnu bɛ yen n'o bɛ Mali ani Burkina cɛ wala furancɛ minnu bɛ yen n'o bɛ Mali ni Niger cɛ o yɔrɔ ninnu a kow bɛ ka kolokolo o yɔrɔ ninnu na bi kosɛbɛ nin kɛlɛ jugu ninnu nin faali jugu ani Mali sɔrɔlasi ninnu kɛlɛli ko a sabu jugu ye mɔgɔw ye minnu fanba tubabu b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko terroriste djihadistew jatigɛ wale jugu kɛbaw ani papali wale cɛjugu kɛba minnu bɛ yen n'o kɛn bɛ ka diinɛ kɛlɛ ta ni marifa ye o kulu dɔ bɛ yen olu ko k'olu nakun ye alisilamɛya mara bɛ se ka karaba cogo min farafinna yɛrɛ tilebiyanfan bolo in fɛ n'o ye k'a daminɛ kabili Chad, Niger, Mali, Burkina Faso ani Mauritanie hali ni a y'a sɔrɔ kɛ ka fɔ kɛlɛ in fanga ka dɔgɔ Mauritanie jamana kan kosɛbɛ maa bɛ se ka fɔ san kelen kɔnɔna na hali kɛlɛ tako kelen o tɛ se Mauritanie ma ani jamana min fana bɛ yen n'o ye Algérie ye Algérie ta kɔni o bɛ faamu sabu olu ka jamana ye jamana fangama ye kunungo donkibaru kɛrɛ kan an y'a ɲɛfɔ aw ye ka jira k'a fɔ Algérie fanga ɲɛmɔgɔw hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw cɛfɔ ani kanbɛn u bolonɔbila sɛbɛn min n'o kɛra a san 6 ye ɲinɛ ni u bolonɔbila kɛra Ibrahim Boubacar Keita fɛ anw fɛ Bamakɔ yan a kɛkun jɔnjɔn tun ye fɛn min ye o tun ye basigi ani cɛfɔ ni kanbɛn o bɛ se ka segin an faso Mali kɔnɔ cogo min Daba Bala Keyita hakilila k'a fɔ u b'a fɔ min ma nanzarakan na ko accord pour la paix et la réconciliation au Mali a kɛra don min
a y'a sɔrɔ Sumaila Sise bɛ balo la, Musa Tarawele yɛrɛ bɛ balo la, Amadu Tumani Ture hali n'o tun tɛ Mali kɔnɔ yan o fana tun bɛ balo la, o tun bɛ Senegali. A bɛ kɛ don min a tun ye jamanaden caman a ye olu jigi sigi kosɛbɛ ka sabu kɛ ko marifatigi minnu n'u tun b'an ka jamana kɔrɔn fɛ n'o ye jamana yɛrɛ bɔrɔtɔla kɛlɛbolo min bɛ yen n'o ye MLA ye. MLA ale tun b'a fɛ a dama faso de ka tigɛ ka bɔ Mali dugukolo la ko k'ale faso di a ma, a bɛ fɔ min ma Azawad, n'o tun kɛra ni Faransi yɛrɛ marabajugu a waati n'o tun ye Nicolas Sarkozy ye. Hali ni hakilimaw ko Faransi marabaw bɛ falen nka Faransi ka nafa ani Faransi ka laɲini o tɛ falen farafinna kan fiyewu. O de kɔfɛ sa mɔgɔ min yɛrɛ n'o kɛra Mali dɛmɛbaa ye a fɔcogo la a waati n'o ye François Hollande ye, ale ye nali kɛ yan nka n'an da sera cɛfɔ ni kanbɛ in ma i b'a kalama k'a fɔ a don kɔfɛle kuma caman tun fɔra kɛnɛ kan. Ibrahim Boubacar Keïta yɛrɛ a don a tun wasara n'a yɛrɛ ye kosɛbɛ nka a don e tun b'an fɛ Mali kɔnɔ yan. Yala bolonɔbila in bɛ kɛ sɛbɛn na waati min yala e tun limaniyalen don k'a fɔ nin bɛ kɛ Mali mankanko maafajugu ka kɛlɛ wuli mɔɔw kan k'u sigiyɔrɔ bila, e tun limaniyalen don k'a fɔ bolonɔbila kɛra nin sɛbɛn na waati min ko k'an to nin lahalaya BBC k'an to nin lahalayaw la Dababala. Karamɔgɔ Jose ka ɲininkali diyara n ye, n bɛ foli kɛ an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye. Accord de paix bɛ signé waati min na n hakili la san 2015 2015 ne hakili t'a ma ko nin waati b'a sɔrɔ ko Mali kɛlɛ ma ban, ka sababu kɛ min ye yanni bolonɔ ka bila bɛnkan sɛbɛn in na kalo caman kɛra tagani ka segin la Bamako ani Algérie capitale ni ɲɔgɔn cɛ. Kalo caman kɛra fɔko ni bɛn na Algérie dugukolo kan. Bɛn kɛnɛ tuma min na u ye ɲɔgɔn cɛ kana Bamako ko kana accord signé k'i bolonɔ bila la Mali la. Diɲɛ sɛgɛnna ni maaba caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan, président caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan. N hakili b'a la Ala ka hinɛ Robert Mugabe la, Zimbabwe président o tun bɛ yan. A ye kuma ta palais de congrès la, a kumana. Donc accord d'Alger n'i ye o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an sera accord la don min na bolonɔ bilala sɛbɛn na don min na k'a fɔ ko ɲɔgɔn kuma b'a sɔrɔ ko kɛlɛ ma ban Mali la ne tun t'a fɔ, ne ko n ko dɔrɔn ni accord signé dɔrɔn o ye kɛlɛ bannen k'a sababu kɛ maa si ma diyagoya k'i bolonɔ bila sɛbɛn in na. Minnu tun bɛ ɲɔgɔn na n'a b'a fɔ ko belligérants o bɛɛ y'u fɛ t'a fɔ, kɛlɛɲɔgɔnw o bɛɛ y'i fɛ t'a fɔ k'a don sɛbɛnfura in kɔnɔ ka bɛn kɛ sɛbɛnfura kelen kan, bɛɛ y'i bolonɔ bila la, maa si ma diyagoya busama ta maa si kama k'a fɔ ko ɲɔgɔn kuma b'a sɔrɔ ko kɛlɛ in ma ban ne ma sigi n'a ye. Rajal i ye Dababala Keïta ka kuma mɛn, ale tun ma bisigi fiyewu k'a fɔ san 2000 ni san 21 bi tɛ septembre kalo tile 2 ye k'a fɔ bi bɛ se ka sɔrɔ Mali ma kolosuma falijugu maafajugu binganiw k'a fɔ ko bi bɛ se ka sɔrɔ Mali ka sɔrɔlasiw u ma Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen minɛ k'a fɔ bi ka se o b'a sɔrɔ Mali cakɛlaw u ma se Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye dɔgɔtɔrɔw ye, min ye sɛbɛnko ɲɛnabɔbaw ye, min ye kalan ye. Mali yɔrɔ joli joli bɛ bi kalan tɛ nin yɔrɔ si la ko papalikɛlaw kɛn bɛ ka jamana daminɛ olu t'a fɛ nanzarakalanw ka kɛ. Rajal yala e fana hakili tun y'o ye wa e tun dan t'a la de? N bɛ se ka min fɔ bolonɔbila min kɛra san 2015 a bolonɔ bɛ bila don min na ni tun ye maliden kɛ sabasigi ye i b'a sɔrɔ 2 tun dalen don a la k'a fɔ nin ye mankan bannen ye. Mais n bɛna kuma dɔ f'i ye signature bɛ kɛ wagati min na maliyɛn fanba fana tun ma tan sɔrɔ ka bɛnkan in kalan dɛ, bɛnkan min tɛmɛna ni banbagaci ninnu cɛ. Bɛnkan in n'u tun b'a dɔn k'a fɔ bi bɛ se m'a f'i ye u ye hali u ye espoir min d'a ma u tun t'o d'a ma parce que anw ye wari camanba de bɔ ka don nin ko in na. C'est après de kɔfɛ an tilala ka na ye nin bɛnkan sɛbɛn in nin ye Mali farali de ye, nin bɛnkan sɛbɛn in nin ye Mali yɛrɛ ka existence banni de ye. I m'a ye bi accord d'Alger a application kuma tɛ se ka fɔ bilen parce que plus wagati bɛ ka taa mɔgɔw y'u renseigner plus davantage ka taa fɛ. O la ni banbagaciw tun b'a dɔn ko in bɛ taa fɛn min u tun bɛ mankan in ban parce que a taara olu de ka faveur la. Mais maliyɛn dɔw fana bɛ olu ma sɔn dɛ. Signature bɛ kɛ don min na Centre international de conférence de Bamako la. Dɔw ko yan nɔ k'u taara ka taa Mali feere accord in kɔnɔ mais a wagati mɔgɔw y'olu kɛ fatokanfɔlaw ye malgré k'u mɔgɔw tun man ca mais bi a tɛ nin yan. A tɛ nin yan. Anw bɛ min nɔfɛ bɛnkan o ye tiɲɛ ye. Nka n b'a f'i ye Jose kabini bɛnkan sɛbɛn ma kɛ Musa Tarawele ka kuma don dɛ a ko aw bɛ kɛlɛ de kɛ mɔgɔw ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na bi ka i faso kɔnɔ i ka tila k'a fɔ k'i n'olu ka bɛn k'aw ka tɛrɛmɛ ni dɛsɛra an b'a tɛrɛmɛ mais a kɛra cogo min na n bɛna mun f'i ye ne ma da la k'a fɔ ni bɛnkan sɛbɛn bɛnkan yɛrɛ tun ye Mali bɔsira ye Mali bɔsira tun ye mun ye an tun kan ka kɛlɛ de kɛ fɔlɔ an sirannen don min ye an banna ko min kɛ an tun kan ka kɛlɛ de kɛ malheureusement a filɛ ka an rattraper jamana ka nafolo hakɛ min taara nin ko in da fɛ a ka ca dɛ sisan yɛrɛ u murutilen don anw ko k'an tɛ sɔn olu ko k'u tɛ sɔn ne t'a dɔn a bɛna to mɔgɔ min ta la kana ye ta anw bɛ k'a fɔ k'an tɛ sɔn bɛnkan sɛbɛn in ma u fana bannen don koyi
maintenant sisan anw ko an tɛ olu k'u tɛ jɔn de bɛna bɛnkan sɛbɛn in bato sisan bɛnkan sɛbɛn tora a bɛ bada la minɔgɔ b'a la a bɛ climatiseur kɔrɔ funteni b'a la bɛɛ bannen don a la ne t'a dɔn nin ko in bɛna laban cogo min na o. I ye cɛkɔrɔba min ka kuma fɔ n'o ye Général Musa Tarawele ye ale tun b'a kɛnɛ kan bolonɔbila kɛra la don min Dramane Danbele hali n'a don y'a sɔrɔ k'e tun tɛ kɛnɛ kan kɛ Général Musa Tarawele ye kuma min fɔ Dabala Keita Radial Général Musa Tarawele ko baw ka ɲɔgɔn tun sulu kɔnɔ u ka fisa suruku ka don kan Général ala ka yafa ma a ye kuma min fɔ a don hali n'a e ko a ko ka kɛlɛ de kɛ i b'a sɔrɔ kuma wɛrɛ ye tuma wɛrɛ a ye nin kuma in fɔ nka nin don kofɔlen a ye kuma min fɔ o filɛ nin n bɛ mun fɔ malidenw ye cɛ n'a muso denmisɛn n'a maakɔrɔba an k'a to an hakili la k'a fɔ an bɛnbakɛw olu de ye jamanaba dilan jamanaba wagadu mali sɔngɔyi bamanan fanga kɛnɛdugu fanga fura fanga a bɛɛ kɛla fanga belebele ye fanga tun b'u bɛɛ bolo fanga tun tɛ kɛlɛ de tun b'u bolo u tun bɛ kɛlɛ kɛ n ye mun fɔ jamanadenw ye n ye hakili to la nin na fosi t'a to mun m'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na munna n'an farala ka bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn o man ɲi an ma n delila k'a fɔ n ka kuma caman na n ko baw ka ɲɔgɔn tu sulu kɔnɔ ka fisa wɛrɛ ka du kan dɛ tuma o tuma n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔ si ma s'an na n tɛ tuma o tuma n'an farala ka bɔ ɲɔgɔn na u sera an na o tuma an ka hakili jakabɔ an k'an yɛrɛ ma filɛ an ka jamana ma filɛ an k'an kɛfɛrɛla ma filɛ an ye mun ye an ka kɛ mun ye an ka koko ye ne bɛ mun fɔ o y'o ye ne miiriya la ko gɛlɛma yɔrɔ o tɛmɛna munna an sera ka kuma ɲɔgɔn fɛ an bɛna an bolonɔ bila sɛbɛnna walasa an bɛ se ka an ka jamana dilan cogo min i n'a fɔ gɛlɛma tɛmɛna a tɔ tora hakilimaya dɔrɔn de ye hakilimaya yɔrɔ dɔrɔn de ye an bɛɛ ka hakili jakabɔ n'an y'an hakili jabɔ dɔrɔn an bɛ se ka an y'an bolo dɔ min an bɛ se k'o kɛ mankan tɛ wuli a la san ko t'a fɔ k'a fɔ an bɛ kɛlɛ mankan tɛ wuli san k'a fɔ an bɛ kɛlɛ hakilimaya an b'a kɛ hakilimaya de an ka kɛ hakilimaya n'a kɛ hakilimaya dɔrɔn a bɛ ban o dɔrɔn de. dɔ b'a la Radial i ye cɛkɔrɔba ka kuma mɛn a ko baw ka ɲɔgɔn tun sulu kɔnɔ u ka fisa suruku ka don kan a ye kuma filanan min fɔ a ko bolonɔbila kɛra sɛbɛnna kɛ o ye tiɲɛ ye nka a bɛ se ka lawaleya cogo min ni hakilimaya ye ne hakili la k'a fɔ hali M5 RFP mɔgɔw cogoyali nalen quoi ko relecture intelligente o bamanankan jɛlen jumɛn ye k'a segin a ko dɔw kan bɛn kɛra minnu kan kegunya tɛ dɛ hakilimaya kegumaya man ɲi dɛ maaw bɛ ɲɔgɔn kegunya de kɛ ɲɔgɔn na k'a labɛn ni hakili ye ka yɛlɛma dɔw kɛ hakilimaya kɔnɔ o tɛ o don bamanankan jɛlen na o don hakilimaya kɔnɔ o yala mali tun kan ka taa kɛlɛ kɛ wa i n'a fɔ Radial y'a fɔ cogo min yala kɛlɛ tun b'an bɔ nin ko in na wa karamɔgɔ Jose yan'an ka taa accord la fɔlɔ armée kun t'an bolo kɛlɛkɛ surasi kun t'an bolo kɛlɛkɛ minɛn t'an bolo démocratie fanga min nana ka Musa Tarawele gɛn ka bɔ yen o démocratie fanga sigilen an y'a ye Alpha Umaru Konare min nana fɔlɔfɔlɔ 1992 la o kuntinya tun ye ka an ka armée buruja ka jasi ka sababu k'a kɛra Alpha ɲɛna ko ni kɛlɛkɛ cɛfarinw b'i bolo dɔrɔn k'i sigi ni coup d'état ye donc an ye a ye depuis 96 la ale ye marifaw fara ɲɔgɔn kan ka taa o jɛni Tombouctou ko flamme de la paix mɔgɔw bɛ marifa san k'i ka armée labɛn e bɛ ka marifa jɛni an ka migiw an ka char combat u y'a bɛɛ démonter pièce par pièce kelen ka taa feere nɛgɛwolonfɛrɛla ma Sogonikura la donc kɛlɛkɛminɛn tun t'an bolo an ka migiw u y'a bɛɛ saboter an tun tɛ se ka pan ka taa sanfɛ u y'a nɛgɛ bɛɛ tigɛ hali ni bi tun b'a sɔrɔ k'u kɔrɔla kɛ yala kuraw de tun b'an ka san wa kuraw de tun bɛ san walima kɔrɔlen bɛ labɛn mais i tɛ a jɛni walima ka nɛgɛw tigɛ ka t'u feere nɛgɛkolonfɛrɛla ma k'a sɔrɔ kura t'e bolo foyi t'e bolo min b'e bolo i bɛ wasa dɔ la yanni ka kura sɔrɔ Umaru Mariko yɛrɛ m'a fɔ k'a fɔ Sumahila Bubeyi Mayiga hali kɛlɛkɛminɛn girin minnu b'an bolo u t'a fɔ o ma ko armement ayi lourd tɛ tubabukan dɔ bɛ yen tubabukan min bɛ yen je crois que c'est des têtes a bɛ n'a fɔ a bɔnmuma de don nucléaire ani nucléaire tɛ san nka a ka farin kojugu a ka farin ani o de bɛ sɔrɔ ɲɔgɔn na parce que ale ni nanzaraw bɛɛ n'a la u y'o kɛlɛkɛminɛn ninnu u y'a bɛɛ tiɲɛ u y'a bɛɛ jeni u ye tasuma don a la dɛ u ye tasuma de don a la ka jeni fo dugu obsolète wa mun de obsolète kɔrɔ k'a tiɲɛna de o ka tiɲɛna obsolète kɔrɔ k'a tiɲɛna n'a tiɲɛna a tɛ mɔgɔ ɲɛ bilen Mali faamaw kan ka wele k'u ɲininka u kan ka ɲininka o kɛlɛminɛn minnu bɛ yen yala u ye mun de y'u bila k'a bɛɛ tiɲɛ barama u kan ka ɲininka an hakili b'a la ka Musa Tarawele to fanga la an kɛrɛfɛ jamana dɔw an n'olu cira ɲɔgɔn na siɲɛ 2 u ma se an na o y'a sɔrɔ Rusila ye minɛn di Mali ma président Modibo Keyita o de ye an ni Rusiw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛlɛkɛminɛnw avion
charo a bɛɛ tun ye irisiw ka armement dilannen de ye ka damina indépendance la fo Musa Tarawele tile irisiw yɛrɛ ko olu ye fɛn minnu feere ma u ye minnu d'an ma balimaya la ani teriya la parce que ka sababu kɛ an ni irisi la an y'an bolo de olu le ma an ka kɛlɛcɛw Modibo Keyita an ka kɛlɛminɛw caman tun bɛ di wala u tun bɛ labɛn irisi la de Modibo Keyita ye san 8 kɛ président la tile kelen a si ma jɔ Faransi a ma taa Faransi visite la a ka kɔfɛ taga bɛɛ irisi la a ma se Faransi Rajal e ko k'an tun ka taa kɛlɛ la kɛlɛminɛn t'an bolo sɔrɔlasi t'an bolo ne hakili la k'a fɔ Faransi yɛrɛ o tuma e m'a mɛn k'a fɔ Faransi ma n'a yɛrɛ ye ko professeur Jɔnkunda Tarawele ninnu de ye Faransi kɛlɛcɛw Faransi François Hollande wele k'a y'a wajibiya yɛrɛ de k'a fɔ a ka sɛbɛn kɛ sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ Mali ko k'a mago b'u la k'u kana Mali kumabɔ e ka faamaw a waati olu y'o fɔ e ko an ka taa kɛlɛ fɛ n'an tun tɛmɛna kɛlɛ fɛ i kɔni tun b'a dɔn k'a fɔ jihadiste ninnu u tun sera kɔna tun tɛ wa n ko an yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ mobtikaw caman bolila ka mobti bila caman y'i kunda Bamakɔ kan ni kɛlɛ tun tora sen na an bɛ min fɔ bi a fɔ an tun n'u fɔ k'an to kumabo in kɔnɔ k'an bɛ kuma ɲanuma jihadistes ma Mali minɛ i n'a fɔ u ye Afghanistan minɛ cogo min. Je sais même mun f'i ye i b'a dɔn Mali armée ka problème ba ye fɛn kelen de ye o ye équipement de ye mais k'a fɔ ko armée tɛ Mali bolo don min na kɔna bɛ bɔ bolo la kɛlɛkɛcɛw tun bɛ yen dɛ minɛn de tun tɛ yen ka jugu kunbɛn Daba Bala da sera a ma sisan nɔ ko Alifa Umaru Konare ye o minɛn ninnu de jeni Alifa ye minɛnw jeni mais Amadu Tumani Ture nalen malgré que Amadu Tumani Ture ye cinquantenaire ɲɛnajɛ kɛ ni minɛn wɛrɛw ye mais a kɛra cogo dɔ farala an ka minɛnw kan dɛ mais minɛn ninnu tun tɛ bɔli de kɛ mais min ye kɛlɛkɛcɛw ye m'a f'i ye kabini Musa Tarawele ma bin fo ka se bi ma effectif tanya ma deli ka armée sɔrɔ dɛ k'a fɔ ko kɛlɛkɛcɛw banna ayi minɛn de tɛ yen i b'a sɔrɔ minɛn min bɛ yen o bɛ di mɔgɔ minnu ma o minɛn ka dɔgɔ mɔgɔw la. Ne ko e ma général Dayiru ka kuma mɛn tuma min na wasadenw y'a wele ka sigi a ko sɔrɔlasi u ka lamɛnni u ka hakɛ to u tun fagona de ko bɛɛ b'i den ta ka taa don sɔrɔlasiya la e m'o kuma mɛn wa. Nin bɛ hakili jigin cɛkɔrɔba ka kuma la ko samara kelen bɛ ka dafa nka mɔgɔ tɛ so kɔnɔ surasiw ka ca nka mɔgɔ koloma tun man ca dɛ mais n'u ka ca o ye effectif ye mais minɛn de tɛ yen n bɛ k'o de fɔ. minɛn tɛ yen labɛn tun tɛ yen. minɛn min tun b'an bolo Alifa Umaru Konare min bɛ Amadu Tumani Ture fana nana ni minɛn ye mais a minɛn de tun tɛ bɔli kɛ mais hali o minɛn fitinin min tun bɛ yen ne hakili la k'a fɔ n'an tun y'a daminɛ k'an défend ko in labanna cogo min na a tun tɛ laban ten dɛ mais anw ka faillite de dɔnna anw ka faiblesse dɔnna a dɔnna k'a fɔ ko anw tɛ se o de la u y'an gu fo ka taa an kɔ da dɛnɛ la. ne yɛrɛ kɔni ka hakili la dɛ i b'a dɔn an ka jamana fiɲɛ bɔra yɔrɔ min an ka jamana marabaw u ye wele bila Faransi ma Faransi tun ye layidu min ta Faransi de m'o layidu bɔ a sira fɛ kɔna latilala an ka sɔrɔlasiw wasa sɔrɔ yen kosɛbɛ fo Faransi ka sɔrɔlasi cɛ kelen fagara ye hakili la u ye fara dɔ jɔ a yɔrɔ la ko ka bonyamasegin k'a ye ka o labilara ni Mali sɔrɔlasiw ka dɛmɛ ye Tombouctou labilara ni Mali sɔrɔlasiw ka dɛmɛ ye ani Faransi yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Kidali ye Faransi de ye janfa kɛ u ma sɔn Mali sɔrɔlasiw ka don Kidali e m'o kuma mɛn. O bɛɛ ma k'an ka autorité politique sigilen ɲɛna mais ni y'olu sen bɔ nin ko la tɔ b'a denw o de la mɔgɔw bɛ min fɔ k'a fɔ an ka armée tɛ se o kuma tɛ sababa ye dɛ an ka armée kɛlɛkɛcɛw b'a la effectif bɛ yen an ka armée ka problème mais ne ko an bɛ wagati min na sisan e k'i jɔ bani sisan don jamana bɛ guerre la jamana t'u bolo wa jamana de tɛ sɔrɔlasiw bolo wa u yɛrɛ sago de t'u ka kɛlɛminɛnw na wa u sago t'u ka kɛlɛ fɛrɛ la wa k'a fɔ IBK y'a don ta IBK y'a bɔ ta o ma bɔ a la wa a ma bɔ a la. A bɔra la mais jɔnni ye Mali kɛlɛ Mali ɲɛmɔgɔ ye bi. Surasiw de ye Mali ɲɛmɔgɔ ye. jɔnni y'a ɲɛmɔgɔba ye bi. Asimi Goïta de ye Mali ɲɛmɔgɔ ye. n'a ko k'a bɛ Mali latila bi mun b'a bali a ka Mali latila. n bɛna mun f'i ye fɛn mun tiɲɛna san yirika n'i ko k'i b'o sigi sen kelen kan o bɛ wagati ta dɛ. o kɔni sɔnn'o ma. o de la fangalatɛmɛ fanga in na a fɔra ko ka kalo 18 de d'u ma kalo 18 kɛra togo togo dɔ bɛ se ka kɛ. o ye kuma wɛrɛ ye. o de la a don kofɔlen. n bɛ mun fɔ. a don kofɔlen bolonɔbila kɛra sɛbɛn na don min mɔgɔ dɔ tun bɛ yen o tun dan tɛ nin ko la dɛ o ye Sumala Sise ye Ala ka hinɛ la bi ale ye fɛn min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ nin. non ne ko bi don ye donba ye an bɛɛ de ma parce que Mali ko don opposition ko ni majorité ko t'a la n'i y'a ye an yɛrɛ wulila ka se yan o kɔrɔ tɛ k'an bɛnnen bɛ ko bɛɛ la mais don bɛ yen donw tɛ kelen ye bi na chef d'état caman bɔra jamana kɔ kan n ka na an dɛmɛ an kan ka na u fo k'u wale ɲuman dɔn u wulila ka jɔ Mali ye cogo min na an k'a kan dɔw ye filanan an min bɛ Bamakɔ yan an min bɛ kɛlɛ tɛ yɔrɔ min na an fana kan ka wuli k'an jɔ ka lajɛ minnu bɛ kɔrɔn fɛ u ɲangina cogo min na u sɛgɛnna cogo min na an ka wuli ka solidarité ɲɛsin olu fana an ka sɔrɔdasiw ka famille minnu banna an ka ɲɛsin olu fana somɔgɔw ma k'olu fana fo k'a kɛ k'a yira ko bɛɛ ko n'an y'an jija bɛn bɛ na sabati jamana na ka ni nin bi don tɛmɛna
an kan kan sigi ka kuma opposition y'o de fɔ ka sigi ka kuma fɛn bɛɛ ma ɲɛ dɛ an kana galon tigɛ ɲɔgɔn ye gɛlɛya b'a la halisa n'i y'a ye anw y'a signé kabi 1er mars tɔw y'a signé kunu dɔrɔn o ye parafu ye bi fan kelen dɔrɔn de b'a signé tɔw t'a signé an kana fɔ maliyɛn mɛ komi ni accord kɛra bɛɛ bɛnna la bɛɛ ma bɛn fɔlɔ dɛ ni mɔgɔ fila bɛ kɛlɛ la ni fan kelen ladira tɔ kelen ma sɔn halisa an bɛ taa ladi pour que bɛɛ ka bɛn pour que ko ka kɛ mais pour que o ka kɛ faut qu'an ka sɔn an ka sigi ka kuma opposition wo majorité wo mouvement wo bɛɛ de k'an ka sigi pour que kuma ka kɛ pour que bɛn ka don a la bi don in b'a dan ma sini ye don wɛrɛ ye n b'a fɛ k'o de fɔ ka jama fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn. I ko ayi ni aw ma bɛn fɛn bɛɛ la o ye opposition ni majorité ko ye mais an b'a ye k'a fɔ an ka jamana bɛ situation min kɔnɔ fɔ situation exceptionnelle c'est à dire que jamana institution tɛ lahalala min ni jamana dafalen don a ka souveraineté n'a ka tribu bɛɛ la o yɛrɛ da magaro la ne b'a fɛ ka ɲininkali min en tant que chef de file de l'opposition yala aw bɛna rôle jumɛn jouer pour que ko in ka kɛ basigi ni lafiya ka da ka jamanadenw kɔni bɛ min fɛ o ye basigi ni lafiya majorité koto la majorité opposition koto la nka n'u politique mɔgɔw ka lahalaya la o ye positionnement kɛ yala nin ko ye positionnement b'a la ou bien jamana ko don o ɲininkali laban min ɲɛsin ko tɛ ko ye alimami de bɛ jɔyɔrɔ di ma ale de bɛ sigiyɔrɔ di ma misiri kɔnɔ an tɛ fanga la n'an welela an bɛ na k'an ma wele an bɛ se ka mun kɛ n'an ma wele n'an ko fiɲɛ b'a la an y'an ɲininka n'an ko an ka sigi ka kuma a y'an wele n'an ma wele mɔgɔ b'an ɲininka an bɛ mun kɛ an bɛ mun kɛ an bɛ se ka fɛn kɛ ka kun di kuntigi kɔ kuntigi ye jɔn ye o faamaw ye kɛ i bɛ kan n'a ka jama fanga kalifara olu de la an votera olu de maliyɛnw votera olu de fanga kalifara olu la u bɛna anw ɲininka an bɛ mun k'o la an bɛ se ka mun kɛ n'an ma wele kaba ko daminɛna an ko a y'an wele an ka kuma an y'a sɛbɛn an y'a d'u ma an y'u ye an y'a f'u ye ni fɛn ma kɛ an bɛ mun kɛ an b'an sigi k'a kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ jamana ka basigi an bɛ dugawu kɛ hɛrɛ ka na jamana na an bɛ se k'o de kɛ o an y'o de kɛ halisa an ma kabakoro fili an ma mɔgɔ neni an ma taabili fɛnnaw an ko aw bɛ jamana fɛ cogo min na an fana b'a fɛ ten n'a sumara a bɛ sumaya an bɛɛ de ye an bɛɛ somɔgɔw bɛ kɔrɔn fɛ an bɛɛ somɔgɔw ɲaŋa n'a gɛlɛyara a bɛ gɛlɛya an bɛɛ de a bɛ gɛlɛya moriw ye a bɛ gɛlɛya jagokɛlaw ye a bɛ gɛlɛya fonctionnaire a bɛ gɛlɛya bɛɛ de donc ni dugutigi bɛ dugu la dugutigi de kan k'a dɔn a kan ka mɔgɔ min wele min bɛ se k'a dɛmɛ dugutigidenw n'u tɛ se ka wuli ten k'a fɔ dugutigi an nana f'i ye a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan n'a ma wele i tɛ se ka don a ka bulon kɔnɔ donc an b'o de kɛnɛ kan bi mais bi t'o don ye ne t'a fɛ kɔrɔfɔ don tɛ bi ye bi ye don ye an bɛɛ fɛ k'a yira k'an bɛɛ ŋaniya ye kelen an bɛɛ b'a fɛ hɛrɛ de ka na jamana in kɔnɔ minnu nana dɛmɛ an b'a fɔ u bisimila u nana sɔrɔ hakili ɲuman b'an fana na mais n'u taara an b'an sigi an ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ sira min bɛ ɲɛ gɛlɛya n'i ye mɔgɔ bolo tigɛ o tɛ kɔrɔ ye k'a bolo dafalen o ni mɔgɔ man kɛnɛ n'a ma furakɛ fo ka kɛnɛya a ma kɛnɛya o bana de b'a ye halisa n'i y'a ye ninnu ma na hali bi c'est que gɛlɛya b'a la o gɛlɛya an kana kɛ komi ni gɛlɛya tɛ yen komi ni ko bɛɛ ɲɛnabɔra ni bi bɔra la dɔrɔn lafiya nana jamana na o tɛ tiɲɛ dɛ gɛlɛya bɛ halisa an k'an jija an bɛ opposition na an ni hakili ɲuman de bɛ na n'o tɛ an kun tɛ se yan bi an ni hakili ɲuman de sera Rajal Dababala Keita i ye ala ka hinɛ Sumaila Sise la i y'a ka kuma in mɛn n'a tun bɛ balo la bi maaw n'a fɔ ko a ka tiɲɛ seginna ma sabu bolonɔbila sɛbɛn k'i bolonɔbila sɛbɛn na ko an bɛn na an bɛ taa tan an bɛ taa tan an bɛ taa tan Général Musa Traoré a kɛra i n'a fɔ Sumaila Sise ala ka hinɛ Général Musa Traoré la a kɛra i n'a fɔ Sumaila Sise ye a ka kuma sɔn ji de la o b'a jira k'a fɔ e fana ye hakilina min jira k'a fɔ e tun t'a dɔn k'a fɔ bi b'an sɔrɔ a la yala kori malidenw yɛrɛ bɛ accord ni pour la paix et la réconciliation ye fɛn min b'a kɔnɔ jɔn joona kori an malidenw b'a kalama de an ta kalama hali e yɛrɛ ne bɛ dɔ kalama la k'a sababu kɛ n y'a yɔrɔ dɔw kalan mais ma a yɔrɔ bɛɛ kalan ne ko an t'a lajɛ don nata ninnu na an ka accord de paix in ta k'a ta tubabu b'a fɔ min ma chapitre wala thématique an b'a ta dakun ni dakun ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye an ka barosigiw k'a kan an ka taa mun ɲininka yala e b'a dɔn k'a fɔ cɛfɔ ni kanbɛn sɛbɛn in nin b'a kɔnɔ wa k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye e sɔnn'a ma wa n sɔnn'a ma o bɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ parce que a fɔra depuis accord signé waati ko a kan ka ɲɛfɔ maaw ye k'a lakali mɔgɔw ye ka vulgariser bɛn kɛra min kan ka furubaya o ma kɛ o bɛɛ k'a dɔn o ma kɛ o hali bi o ma kɛ hali maa minnu kalannen don olu t'a dɔn min b'a kɔnɔ kuma tɛ maa kalanbaliw ma o tuma a kɛ waatiw députéw a ma juru la de wa ne y'a mɛn ko députéw yɛrɛ ma ɲininka a yɛrɛ député a ma taa assemblée la accord kuma ma fɔ assemblée la dɛ a ma taa assemblée la président de la république ye haut représentant nommé ka taa fɛn négocier Algérie ka jɛkulu ta k'olu sen don a la mais sɛbɛn fɔra in mana assemblée la députéw t'a kalama maa kalannenw t'a kalama jango an kunfiw donc i y'a fɔ cogoya min na an bɛ se ka a ta don dɔ la k'a ɲɛfɔ maaw ye chapitre par chapitre e ko Rajal ka tiɲɛ ma se ka ma Rajal ye kuma min fɔ a bɛna fɔ o b'a fɛ ka kɛ tiɲɛ ye dɛ Rajal de mun fɔ hakilina jiginna na e ti mun fɔ sisan sɛbɛnko in na ne ko n ka
an tun man ka kɛlɛ de kɛ ka kɛlɛ kɛ n'an an tun man ka sɔn i ko an tun man ka ko sɔn cɛfɔ nin kanbɛ in ko a bɛ Mali bɔrɔtɔli ko kuma de fɔ a b'o de nka o fɔ fana ka gɛlɛn dɛ a b'o de fɔ mais a awɔ. bɛ kɛ wagati min na mɔgɔ caman ka kɔlɔsili tun ma boli a kan dɛ fo n'a bɔra mɔgɔ kelen-kelenw na sisan anw tun fana b'a fɛ ka kɛlɛ de bila anw dɔ b'a tun fɛ ka kɛra kɛlɛ kɛlɛ bila la mais nin gafe in nin tɛ kɛlɛ bila gafe ye dɛ. jamana in fɛrɛlen don ka se hakɛ min ma e ka kuma hali n'a y'a sɔrɔ ko an ka sɔrɔlasiw tun kɛlɛ ka d'u ye a fɔlɔfɔlɔ ye u ma labɛn minɛntanya de b'u la an k'a kɛ labɛn in fɔlɔ u tun ma labɛn sɔrɔsiya gɛlɛya la n'o tɛ dayiru ye min fɔ ni maa min dɛsɛra i den na ko ka taa di sɔrɔlasiw ma k'u k'a ladila ko ale tɛ se ka maa ladila l'armée tɛ se ka maa ladila o cɛden joli joli bɛ yen bi minnu b'u to kɛlɛda la k'u ba wele maa an bɛ muguci la dɔw k'an ye dɔw ni kɛlɛ ganna muguci mana gan dɔrɔn daba bala ni muguci ganna an ka sɔrɔsi dɔw da la coyi u bɛ boli u bɛ boli u bɛ boli hali yana ka se muguci yɛrɛ ma awɔ n'a fɔra dɔrɔn ko maa 100 ka taa Mali dugu dɔ la sɔrɔsi maa 100 o ka taa Mali dugu dɔ la hali maa 70 tɛ se yen cogo di minnu bolo ka jan awɔ minnu se bɛ maa minnu somɔgɔw ye ko kɔrɔma donnen don olu bɛ wuli ka don sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw kan k'olu sen bɔ a la k'olu sen bɔ a la daba o misali bɛ n bolo o b'i bolo o dalu b'i bolo o bɛ n bolo garde nationale la exemple la garde nationale la Jabali yɔrɔ Jabali bɛɛ o bɛ kɛlɛda la yɛrɛ o bɛ kɛlɛda la u ye maa 150 désigné ye k'olu ka taa kɛlɛda la k'olu ka taa kɛlɛda la jose 2019 2020 kɔnɔ maa 65 de sera maa 150 la 65 de sera a tɔ bɛɛ ye sen bɔ kɔsa na yɛrɛ a bɛ fɔ ko ni poste in na kuma kɛlɛ bɛ ka sɔrɔ hali a tɛ minnu fana bɛ yen ni muguci guwara dɔrɔn ka mɔgɔ wele a ye dugawu kɛ ɲa ma muguci la a ye dugawu kɛ ɲa ma muguci la o kɔni minnu yɛrɛ bɛ yen olu ye cɛfarin ye minnu b'o kɛ olu kan ka fɔ minnu b'i sen bɔ a la dun olu tɛ taa yɛrɛ olu tɛ taa yɛrɛ fo nin bɛɛ ka lajɛ de Rajal ne tiɲɛ don i ka kuma ye tiɲɛ ye nka n'an tun tora kɛlɛ fɛ fana kɛlɛcɛ t'an bolo hali ni e ko ko kɛlɛcɛ tun bɛ yen kɛlɛminɛn t'u bolo hakɛlama Sumailu Bube Mayiga a ko n'a y'a sɔrɔ sisan ko an ka kɛlɛcɛw u haju bɛɛ minɛn 100 na n'a cɛyara 100 o 100 i b'a sɔrɔ 40 de b'u bolo 60 jɔyi tɛ yen u mana kɛ kɛlɛminɛn ye o mana kɛ marifa ye o mana kɛ labɛn ye o k'o de y'a to nafolo dɔ tun fɔra ko ka kɛlɛminɛnw san ko ka donfiniw san ani sɔrɔdasi labɛnfiniw o fini san de la sa nafolo fana kunna tiɲɛna yala politikimɔgɔw fana nɔ tɛ sɔrɔdasiw ka fago ye hali n'a ma kɛ fago in kɛ an ta kɛ dɛsɛ ye yala an ka jamana faamaw olu sen t'a la wa tuma min na Ibrahim Boubacar Keïta tun bɛ fanga na Jose i ka ɲininkali in politikimɔgɔw sen bɛ an ka kɛlɛkɛcɛw jasili la mais a bɛ fɔ o ma ko kɛlɛ la guerre coûte cher n t'a dɔn o bɛ fɔ cogoya min na la guerre kasabi min bɛ taa kɛlɛ la a musaka ta tɛ dɛ an dun ye a nafolo ko fanga ka bon an dun ye Sahel jamana ye pétrole den ka taa an fɛ fɔlɔ an bɛ sanu nafolo min bɔra ko ka sɔrɔdasiw ka minɛn san i yɛrɛ y'a mɛn ka fɔ société min kan ka san 600 o dɔ sanna 600 yala o fana bɛ to jamana nafolo la wa non nafolo kɔni burujara société min kan ka sa 40 an bɛɛ société don 40 o kɛra ko 4000 600 nafolo min bɔra ko k'an ka kɛlɛkɛcɛw labɛn a ka ca dɛ la loi d'orientation de programmation militaire plus de 1200 milliards de francs CFA 1200 milliards o tun bɛ fɛn caman sɔrɔ dɛ n'a kun marala ka ɲɛ a bɛ fɛn caman sɔrɔ an bolo nin yɔrɔ de la ne fana bɛ sɔn Rajali ka kuma ma sabu n'i y'a ye a bɛ fɔ ko nafolo hakɛ min bɛ di Mali sɔrɔdasiw ma wala ka u bɔ k'u labɛn n'i y'a ta 100 sarada o 100 sarada ni 20 wala 40 taara la tiɲɛ yɛrɛ la i b'a sɔrɔ o ka ca 60 tɔ in bɛɛ ye taɲini siraw de ye nka a waati Ibrahim Boubacar Keïta ale tun ye Sumailu Bube Mayiga de kɛ kana minisiri ye ani a yɛrɛ denkɛ n'o ye Karim Keïta ye wasabulon kɔnɔna na kulu min sigira fɛn o fɛn ye kanako ye ni lakanako ye ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ wasadenw yɔrɔ minnu bɛ se k'o dabali n'o fɛɛrɛw tigɛ ale tun y'o ɲɛmɔgɔ ye commission défense de l'Assemblée nationale défense et sécurité Mali faamaw fana ye tiɲɛni kɛ nka u ka ko yɛrɛ b'u yɛrɛw bolo sisan ni sɛgɛsɛgɛli min kan ka k'a la u tɛna sɛgɛsɛgɛ Rajal e ko di bon an bɛ min fɔ dɔrɔn an ka armée ka d'an ye n'i y'a ye an bɛ nin bɛɛ fɔ parce que a bɛ lahala min na bi o de don an jɔrɔlen don i b'a dɔn fɛn dɔ de tununna armée kɔnɔ o ye éducation ye fɔlɔ surasi ɲɛmɔgɔ tun mana consigne di Jose o tun bɛ labato dɛ nka bi lajɛ bani
e ka critère dɔrɔn lajɛ mɔgɔw bɛ ta cogo min na sɔrɔsiya la k'a fɔ k'olu ka taa jamana kumabɔ sɔrɔsiya kɛra nécessité ye mɔgɔw bɛ don a la de n ka kalo sara ta ka taa ni malo bɔrɔ ye an ka so a lajɛ jamana bɛ guerre la ni armée ka recrutement bɛ yen muso tata bɛ nin kana caya ni cɛw ta ye jose muso minnu bɛ ka ta armée la jamana tɛ a lajɛ ten tɔ ka musow ta nɛmɛ tiɲɛ don hakɛ kan ka di bɛɛ ma jamana kɔnɔ nka jamana bɛ guerre la an tɛ dɔ bɔ effectif musomanw la ka cɛw ta et puis armée tali ka kɛ ni dungɔ ye quoi a ka bɔ ne somɔgɔ ye karisa ye n b'o don n somɔgɔ ye karisa ye n b'o don jamana bɛ guerre la denmisɛnninw bɛ don armée kɔnɔ u tɛ formation dafalen sɔrɔ u bɛ taa front na minnu y'u ka ɲɛmɔgɔw ye kɛra cogo cogo ni convoi bɛ taa ɲɛmɔgɔw kan ka far'u kan ka taa jose i b'a dɔn mali généraliw si tun man ka kɛ bamakɔ bi yan général fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔ bi a bɛɛ kan ka taa front na jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Bokar Keita yan'a ka taa jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ a ma jɔn kun na nommé k'o kɛ a yɛrɛ ka représentant ye centre kɔnɔ ye wa o n'a ɲɔgɔnnaw généraliw ka taa front na kɛlɛ bɛ dakun min na ni kɛlɛ sera soforokun na Moribaya sa dɔnkun tɛ dɛ hali jije da hali ministre min ye nin kuma fɔ assemblée la a tun bɛ front na maintenant an kan ka taa front na n'an bɛ taa front na fana an ka kɛlɛkɛcɛw labɛn ni kɛlɛkɛcɛw bɛ taa front na a ka kɛ mɔgɔw fana ye jamana kanu bɛ mɔgɔ minnu na daba bala ko sa ko mɔgɔ dɔw b'u yɛrɛ sen bɔ a la caman fana bɛ armée abandonné caman bɛ n'a sera a cɛminɛyɔrɔ ma n b'a fɔ olu b'u yɛrɛ ɲini o caman de bɛ armée kɔnɔ an kɔni bɛ min fɛ an ka armée ka se ka renforcer o de y'an minɛko ye nka armée soupassement man ɲi dɛ nka bɛ bi armée de ma kunun armée mɔgɔkɔrɔw b'a kɔnɔ tiɲɛ don olu ka ɲi mais bi mɔgɔ minnu bɛ taa mali kɛlɛkɛcɛya la san 10 tɛmɛnen n b'a fɔ a suma man ɲi dɛ a tacogo man ɲi n'a fɔra ko kɛlɛkɛcɛ ta bɛ yen i b'a sɔrɔ se tɛ minnu ye olu de bɛ se da la u bɛ tila ka setigiw ta mais caman bɛ olu tɛ taa kɔrɔn fɛ dɛ i m'a ye an ka kɛlɛkɛcɛ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ taa kɔrɔn fɛ normalement wagati dɔw bɛ yen n'i y'o kɛ i kan ka yɛlɛma i kan ka bɔ yen ka taa bila yɔrɔ wɛrɛ mais n ko dɔw bɛ to yen fo jamana bɛ ɲin'u kɔ o caman ba de bɛ armée kɔnɔ injustice bɛ a kɔnɔ a ka d'an ye tiɲɛ don dɛ mais injustice b'a kɔnɔ sɔrɔsiw tɛ kuma l'armée c'est la grande miette anw kunnafonidilaw sɔrɔsiw bɛ kuma an fɛ dɛ sɔrɔsiw degunnenw bɛ kuma an fɛ sɔrɔsiw b'u yɛrɛ ɲini kuma dɔ la u b'an wele ka kibaruya d'an tulo kan mais a tɛ k'a fɔ an bɛ bɔ ni armée ka daluya ye dɛ sinon an kunnafonidiɲɔgɔnw bɛ yen nɔ n'an mago bɛ kibaruya la kibaruya min bɛ tali kɛ armée la DIRPA bɛ yen nɔ mais anw ka kɔlɔsi bɛ ka boli min kan jose armée bɛ ka jasi dɛ armée bɛ ka jasi Moribo Keita ka san 8 kɔnɔ daba bala da sera ma a m'a fɔ ko Moribo ma deli ka taa Faransi yan mais n ko général kelen de tun bɛ Moribo bolo Ablaye Soumare général Ablaye Soumare mais bi Mali général ye joli ye a général bɛɛ tɛ foro kɔnɔ a tilancɛ bɛɛ tɛ nemuru feere la a tilancɛ bɛɛ tɛ siyɛla mara la jose ni Mali général sara fɔri ye ka tila ka denmisɛnninw sacogo lajɛ c'est décevant voilà jose n bɛ dɔ fara Alas Jara ka kuma kan an ka armée a ye basé soubassement de soubassement bɛ ka dilan la tiɲɛni kɛra ka se yɔrɔ min ma an sera yɔrɔ min ma o y'i sigi k'i miiri a da sera ko musomaninw tali ka ca armée kɔnɔ mais ne b'a seereya yan k'a fɔ ko tali mun kɛra kɔsa in na ni tali ma kɛ o kɔfɛ musomanin den kelen t'a la i garde nationale fara armée kan o y'a bɛɛ kɛ cɛ de ye ka sababu kɛ effectif féminin o caman b'a bolo nka a ɲɛwada tɛ kɛlɛda la donc maa taara ɲina 2020 sabu ninnu bɛɛ bɛ labɛn de k'u bila ka taa kɛlɛda la musomanin t'a la a kɛra armée l'air ye o a kɛra armée terre ye o a kɛra génie ye o a kɛra gendarmerie ye o a kɛra garde nationale ye o fana bɔnna polisiya la sinon musomanin t'a la a bɛɛ cɛ n bɛ se k'o seereya daba bala i ko muso t'a la n bɛ misali d'i ma an ka armée yɛrɛ to yen u b'a fɔ cakɛda min ma ko SNJ service national des jeunes u ma kurakuraya tuguni yan mɔgɔ minnu donna la volontariat kama n'u bɛ kɛ jamana ka réservistes ye n ka dɔw sera ma a ma mɛn u y'u don armée la ka sɔrɔ u ma jɛn n'a ye o tɛ musow ye u tulo b'an na o olu ka don armée la wa service national des jeunes c'est à dire que u donna u inséré la armée la ka sɔrɔ u fɛla ko tɛ an balimaw aw ye Rajal ani Daba Bala Keita ka ko jate ni ɲɛfɔli ye hakilila k'a fɔ min ye cɛfɔni kanbɛn ye ka fara an ka jamana sɔrɔlasiw ka lahalayaw kan kuma minnu fɔra an fɛ a bɛɛ kun ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min nka sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ yen i n'a fɔ Rajal y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu u tilalen ko kalan na yan'u ka forobacɛw daminɛ wali u ka taa kɛnyɛrɛye baaraw la olu bɛ sɔrɔlasiya dege yɔrɔ dɔ la nin ye Modibo Keita ka laɲini sigilen a sen kan tuma min na maliden bɛɛ bɛ se ka kɛ kɛlɛcɛ ye don dɔ kɛlɛcɛya dun tɛ taa sɔrɔlasiya dege kɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma service national des jeunes o tɛ sɔrɔlasiya yɛrɛ dama ye o jamanaden ɲumanya ka kolokolo fasodenw na jamanaden ɲuman fɔlɔfɔlɔ n'a y'a sɔrɔ ko a ko labɛnna cogo min na k'a bɛ kɛ ten mɔgɔw minnu n'olu laminen don ni jamanadenya ɲuman ye o ye sɔrɔlasiya de ye sabu sɔrɔlasiya de ye k'i nin di ka faso kumabɔ mɔgɔ minnu b'o baaraw kɛ
yala kɛlɛcɛntanya de y'a to Mali marabaw bɛ k'olu karaba k'u kɛ kɛlɛcɛ dɔw ye wa wala baarakɛyɔrɔ yɛrɛ taasira de y'a to u bɛ karaba k'u denw sɔrɔlasiya la wa mɔgɔw b'o baara la n'o ye denmisɛn dɔw ye muso b'o la cogo min na cɛ b'o la ten u ye rajal wele k'a fɔ a ye ko olu bɛ ka karaba ka t'u don sɔrɔlasiya la hali n'a y'a sɔrɔ a man d'u ye k'u ye dantigɛliw kɛ don kibaru nata ninnu na an bɛ se ka walawalali kɛ nka an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi a yera k'a fɔ yɔrɔw bɛ yɔrɔ la bi bɛnkan dɔw n'o ye marifatigi yɛrɛ damaw ye o marifatigi yɛrɛ damaw a kɛra diinɛ marifatigiw ye o minnu ko k'olu ka kɛlɛ kun ye diina ko ye o minnu yɛrɛw ko ka marifa ta kun ye bin kana kɛ u kan marifatigiw fɛ n'o ye u ka cikɛlaw n'u ka jamana sigibaw ye hali maa dɔw bɛ bi kɛ u mankutu a tɛ ka diya ten ka sabu kɛ e maa sigi ka dugu kɔnɔ ko a ka jamanadenw ani sigiyɔrɔ lakana ni Mali sɔrɔlasiw don olu bɛ sara faso de fɛ nka donsow dun ni donso minnu bɛ lakana kɛ yala o jɔnni de bɛ na olu sara u ka baara la o kuma nin cɛyalen don an y'a mɛn k'a fɔ dugu dɔ bɛ Marakala ani ɲɔnɔn cɛ n'o ye Dugabugu ye ko Dugabugu donsow olu ta tɔ kɛra i n'a fɔ bingani a fɔra an ye cogo min dɛ nka minnu ko bingani wale bɛ taa k'u sɛgɛrɛ donsow fɛ an k'u ka sariyaw lamɛn balimakɛ i ni ce an ce e yɔrɔ jumɛn k'a ye ne Dugabugu ka ye Dugabugu Segu Dugabugu Dugabugu sukaro bɛ dilan yɔrɔ min wa awɔ ne bɛ bɔ yen de lahalaya jumɛn b'aw fɛ yen komi n'a fɔ ne yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan ne ka denbaya bɛ bi yan awɔ mais ne yɛrɛ fana ye n ba sigilen don Dugabugu ye mun de b'u gɛlɛya jumɛn b'u da la ye bi bon gɛlɛya min b'u da la o ye komi n'a fɔ jadisuko in nanen awɔ o kɛra sababu ye ka faamaw sen sumaya anw fɛ parce que jadisu nana faamaw gɛn faamannaka minnu bɛ yen jadisu kɛra sababu ye k'olu gɛn faamalaka jumɛn maires ni ayi i n'a fɔ gendarme minnu bɛ Marakala n'u bɛ Marakalakaw kɔlɔsi olu tun tɔgɔ na Sukorogilan usine yɔrɔ kɔlɔsi quoi awɔ Dugabugu fana kɔlɔsi de tun b'olu yɛrɛ bolo awɔ maintenant jadisuko in nanen sisan olu si tɛ yen bilen olu bolila ka yen bila olu bolila ka yen bila bon sisan Dugabugukaw donsow yɛrɛ dama de nana fara ɲɔgɔn kan awɔ k'u bɛ yɔrɔ sécuriser k'u bɛ mɔgɔw kɔlɔsi ka bɔ jadisu ma quoi awɔ tiɲɛna a daminɛ wagati kɔnɔ a diyara mɔgɔ ye kosɛbɛ a bɛnna mɔgɔw ma awɔ mais tagalen ɲɛfɛ nin san damadamanin kɔnɔna na bon donso ni dugukɔnɔmɔgɔw yɛrɛ tɛ ka ɲɔgɔn faamuya o sabu kɛra mun ye voilà parce que ne yɛrɛ talen awɔ ne yɛrɛ ye ɲininkali dɔw k'a la parce que depuis salon ne ye ɲininkali kɛ ne ko walima ko sara jɔn bɛ donso ye wa ne yɛrɛ n jɛɲɔgɔnw ɲininka o ko sara jɔlen tɛ donso ye dɛ i n'a fɔ kalo lasara kɛ i n'a fɔ sɔrɔlasiw bɛ cogo min an ka finitigiw bɛ cogo min u bɛ sara faso fɛ awɔ o k'o t'u ye ne tun y'a ɲɛf'u ye hali n'a sɔrɔ dugukɔnɔmɔgɔw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan awɔ ka sara dɔ fixe ka se k'o di donso ma o ka sara kalo parce que olu de bɛ sigi aw kɔlɔsi sufɛ awɔ bon olu ko Dugabugu ko yen ko bɛ cogo min na ko est-ce que ko mɔgɔ bɛna bɛn a la wa u y'a to ten ko de yɛlɛmana sa dugukɔnɔmɔgɔw yɛrɛ kan bon n'a donsow taara bin kan awɔ ni donsow bilala ɲɔgɔn dɔrɔn u b'a fɔ k'i ka 230 240 250 ninnu ɲɔgɔnna sara o tuma ɲɛmɔgɔw t'u la wa ɲɛmɔgɔw t'u la u b'i cɛ ka taa ni ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de fɛ yen hali ni u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kuma fɔ hali a ma kɛ cogo min na u bɛ fara ɲɔgɔn kan ten k'a fɔ ten u bɛ tila ka ɲɔgɔn dɛmɛ a kan awɔ ne yɛrɛ dɔgɔkɛ dɔ y'a lajarabi sɔrɔ hali kɔsɛbɛ n'a bɛ kuma na awɔ ko ale taa convocation tigɛ k'u ka taa o di donsokuntigi yɛrɛ ma parce que a bɛna fɔ u taara fɔ dugutigi ye dugutigi ko k'u k'a ko di ala ma awɔ bon ale kɔni ma sɔn k'ale bɛ ko in di ala ma dɛ k'ale bɛ taa convocation tigɛ k'o n'a di donsokuntigi ma ka convocation tigɛ mini ka taa convocation tigɛ Marakala de o kɔni o si tigɛ Dugabugu o bɛ taa tigɛ Marakala de awɔ voilà ka n'a di donsokuntigi ma donc na gendarme y'a wele k'u ka taa kiiri la awɔ ko parce que k'u bɛnna ale kan ka biya ka cogo di ale tun bɛ so kɔnɔ de ne yɛrɛ tun ko ale yɛrɛ ka numéro ci ma awɔ ko tɛmɛ cogo min na ne yɛrɛ ka numéro ci a ma yɛrɛ n ko tɛmɛ cogo min na n k'a k'i wele n k'a k'a ɲɛ f'i ye jɔn bɛna wele awɔ sisan k'a ɲininka a ka ɲɛfɔ n ye ko kɛra cogo min karamɔgɔkɛ ni ce awa ni ce ka bɔ Dugabugu ka bɔ Dugabugu gɛlɛya min bɛ da la o jumɛn ye ne wurila an ka da la quoi bon mankan de cayara an ka du famille la du ye fila quoi ne nana du famille la donc ne nana sɔrɔ muso kɛmɛ ka kogo ta ka d'i ma ne y'u ɲininka n ko la ko ko dɔ ye ko ta ka d'i ma ne yɛrɛ fana far'o kan ne yɛrɛ cikɛla dɔ don vraiment k'a ɲini bon a ye numéro ka yɔrɔ lagɛ a ma mɔgɔ téléphone mɔgɔ kelen min ko ta ka don an ka du kɔnɔ n b'a dɔn kosɛbɛ bon après ne yɛrɛ ka dayɛlɛ a y'a sɔrɔ ne muso bɛ yen nɔ a ye datugu a nana yen nɔ bon ka taa ɲɛfɛ ne yɛrɛ bɛ ka yala ka yɔrɔ lagɛ bon a nana mɛrɛla bɛlen sɔrɔ fa nɔfɛ yen nɔ a ye mɛrɛla ta donc a mɛrɛla ta ko mɛrɛla bɛla k'olu bon ne ko mɛrɛla bɛla k'a bon ko mɛrɛla bɛla k'olu bon ne ko depuis ne dun surafana dun ne dun nin yɔrɔ na yan dɛ ne ma taa yɔrɔ si bon ko n'o don k'an ka taa donsoba fɛ yen ne ko nin cogo la n ko ne tɛ taa yɔrɔ min na a ye fana ni bana daminɛ ka mugu cili daminɛ an ka du kɔnɔ ne fana ko a ma s'o ma parce que alcool kasa yɛrɛ de b'a nɔfɛ fo mɛr donc ne hakili nana ye vraiment ni mugu
kelen ni kisa kelen na ka fota la ko fa du tanal te na ko abadu tanal te kisa kelen na donc ne fana ya lam ne ka tuwa no fe bon anana kana jo dalay no ne balmi na manga bal ka ci tuna nga dugona ne no ja ni dogoni ay da do ye a do ka fa mo ko sona ta ka manga chay no bon ni dogoni sababe no lu sirana bo lu sirana akoko ni mo ko be no ko mo bo ko alma mugu tulla kulu ka jane mena de quoi donc fole mo ko sababe bora ko mo ko duru de ko no mo ko sababe bora kana o kana ne sora dalay bon no le sora dalay no nuku mangola nga kra chukuri a lu re ma fo ko ka ba ta de zuba fe entre de zuba fe no bon wanzi ki kan zikira ko la ka kra chukuri nuko de zuba ma bon ama grande surprise no ko ni nga urdilla do mi balmina ni ko ta ka mi ka do nga du ko no ne na du fo no ne ko do ko ta ka do anyi fon lage ma mo koy bon entre du do na ne ran bala ka limeri du mo ko fon lage mi la yera du ko no bon ni ko na ko fe ni bon dem sen ni do ko ni flani ni bon ma nga chale du ko na mar fa ci kan kele ko ni do ko fana bora ko du ko na wulu fana mi ka na nay bo do zuba ko no ko vraiment ko ni ma nga kiri ka du ko no ko c'est bien ko ni no rek ko era ku tu bodli bien wara de la na rosa ka fa ko ko du sunande ko ma ka fa ko ko du folo ko ni ma nga kiri ka du ko na ka ba ni mo ko bora lu bo mine to kon ta do ko ni sura article fe ko no kon tu do bo ni do ko saba bo ko mo ko kele be watan ani dudure sara bo ko mele la yera ne bulu ko fana watan duru sara no mele la karama ko mele la yeri bo dama do me ngo singo bunu ko reci awu ka bo ngi singo bunu ko reci ulu bona dere ngo ne ma famere bo ko tani du ka so ngona kwa ya ko parce que ko ni minana bo ay kiri da jira ka mo la ko ka kiri tige ala ko che ma shitino min de sira ka fa ko abitan ma al kiri ti ni sira ka kuma fana bora mo ko mun nan ni kilingo ko ni jara du do no ko du na ulu kelen mo foy o mi re ko ta ka do du ko ni ka ne bir kala ke ne bugo ne ma wuli adimina ulu la ka ne no ka ne bugo anda fana wula ke yo o sango jama ngona mo foy fo mi aka ko ina aka ni kiri ne mo foy fo mi ana ab sika mo ko an fenda bolo do ko minati ku ko kera nyo ngona kar sa bolo joro do o do mo kiri jira wala ashima kiri tige ashima foy ni warba foram ko shima fa ga fi mo shima fa ga bo bulo mina fana ni banan gerde bina jokale bi ne bugo mo shita o chala ko mina fa ko atu mo yem koy mo bongo ko aka ni kiri nyingi ngona mo fu fa ngom ne na bugo ko parce que mela de bene bulo mo ko ma no ma ya lege harama de bugo ti ko parce que mela de yara bulo bo ala ka kula ne kishora fe ne ka bo ma ko ne ko do ko ka tu mo ko kele mo ko yo fo chene kada la ni to tigido ni taran tigido no ko ko mo ko kele ko alenta do no fe na ko do ga ci fora na ko bina na wal musu no fe ko do ko ni wat biorote ko tina do fana ko ma ko na toro no fe ko ana na chugam ko luka na tira ko sirle ka duluka o do farna ka kamana goga parce que war ko na fe ni ara ka fo manti donc tilamani lu fo la fu fere la war ko te ne halam ne ka tigi bon tran du ko so ngone no bon ne banana ma kele fora ni bay bon ni mo ko nana ni mo ko nana ko ma kele de fuwi ko ma ko ni la ko ko ma ko ni la ko ni ci bon ambino idatu do kirila idatu do fofila men ne ko no bardon hanne agent nu yi mine ka idatu ko kasola ibina ni kiribna ke ibina ka sigi kirib ke ci na ab kirila kali wallahi ka haram tu do zoba fino pron point ati ni mine na dro lu ti blan ni sumo ko bine ba fu ka karata ko ni sara ko bi bon ambu ko suyi ngona ni bardo fana ni mo ko datu ko kasola agent fait ni nana ni dumne ba fi ka dumde du folo iko so ka dika kasola du ira ba du folo ira ba ne folo ka dika kasola du fi ti ni fi ni na mine ci ko le tara ezro kirbi ke criminel minedi ya donc nenen do ko to shiti on na ko bolo yoro ne no ya donc ya se woro senga yoro ne ko so be bon agona ka gonga very clean na ko ni se woro toro ko aka no gonyi ngui na do se ka na harama de blas wona kiri ba kunga aku ka ti bokwa da mo ni ngui wala ka ne boka kise kene na ngono ko rora ni ngono fana ti jenni ko mo kiri be no ko ne da do kiri ko kuma na ngui ngui lindunye ambalmauye balmake do silindo bamako ale nyefoli ke aku quality nga minya balmake anyo fana lame ko binale kan ka wari jagoya mine ala tiga yere ka woro nyongo afaradi ka cha kosebe kuma fangelima utayanga barai anga ladje uka dunzo nyemugo mimbi nansira ka fana soro ka fana nyininga yala kuma mimbe fo ma yala chedo wa anga ladje droman dambele alaje ni sira ka uka dugabugu dunzo nyemugo soro aka femfwanyi ni wibeka memme chugo mina uya fonye ujabi moloya benna karisa de ya fonye wade bina lafiya an ga baara tɛ an yamaruyaw la ni ne y'a fɛ ye ko karisa de y'a fɔ n ye o ne e ye kojugu ta k'o sigi u sɛgɛrɛ o tɛ anw nɔ ye ayi ne tɛ kojugu kɛ sisan ni nkalon don wala tiɲɛ don e de b'a fɔ ne ɲɛna tiɲɛ tɛ u ye kamalen dɔ minɛ kɔsa in na n t'a dɔn manabele ko kuma de b'a la wa fɛn b'a la a b'a ka so kɔnɔ ko donsow y'a minɛ ka taa n'a ye e fɛ yen n t'a dɔn ni kuma ye tiɲɛ ye awɔ min fi ɲɛna ni manabele ko kuma don awɔ a kɛra kɔnsɔn min na n bɛ se k'o lakali ɲɛna wa awɔ i bɛ se k'o lakali ɲɛna su miliwi n'a tɛmɛna awɔ ni militi 2 ou bien militi 3 ye awɔ an ka yɔrɔ bɛ yɔrɔ min na sisan tasuma de bɛ yan kɛlɛ n ko n ka donsodenw ma a bɛ wuli
awɔ a bɛ dugu kɔnɔ munumunu awɔ o ka kan n'an ye fɛnjugu ye awɔ ayiwa o tuma na an seko ye min ye awɔ an k'o kɛ ka dugu kisi a bɛ bɛn jamana lafiya ma i tile bɛ ni olu bɛ o munumunu na awɔ munumununi ma ka cogo o cogo la awɔ kamalen de ye manabɛlɛ kɛ k'u bon k'u ye mun kɛ i y'a faamu wa n'i ye marifatigi n'i ye manabɛlɛ kɛ k'a bɔ n'a kɛra tajuru sera a kɛra cogo ye suko mɛn na wa suko nana o tuma na an yɛrɛ ka sɔrɔ k'a nɔnɔ taama awɔ ka taa minɛ ka na n'a ye awɔ ka taa minɛ yɔrɔ min na manabɛlɛ bila a ma yɛrɛ kɛrɛfɛ ye awɔ baara kɛra nin kɛ cogo in na aw y'a ɲininka a ko de ko a ye manabɛlɛ kɛ ka bonni kɛ ko donso don wa yala ale hakili la k'a fɔ a ko dɔ de y'i cun ale ka so anw t'o dɔn an ye manabɛlɛ a yɛrɛ kun d'a ma kogo la a ye manabɛlɛ de fili donsow ma awɔ i y'a faamu n y'a faamu n'o tɛ anw ka donsow bi an bɛ dugu kɔnɔna yaala mɛ fɔ k'an di don maa si ka so i y'a faamu n y'a faamu manabɛlɛ in n'a tun ye donso ɲɛ ci a kɛra cogo di a kɛra tiɲɛni ye a ma kɛ tiɲɛni ye a kɛra tiɲɛni ye i bɛ mun wele mɛ ko an ka se ka tiɲɛni nɔnɔ fura dɔɔnin o tiɲɛ ne yɛrɛ tiɲɛna dun o man ɲi n'o tɛ u b'a la ka kuma fɛn o fɛn fɔ dugabugu donso a ka taa dugabugu donso a ka taa nin si tɛ tiɲɛ aw fɛ ayiwa a y'a dɔ ta tigi tɔgɔ ma ka na n'an ka kalo yera a la ni ala sɔnna ma sisan o aw donso aw bɛ baara min na aw bɛ sara wa aw bɛ sara jɔn b'a sara n'an ko an tɛ sara an ye kalo tigɛ awɔ jɔnni b'aw sara ayi anw ka sara bɛ bɔ an yɛrɛ kun yala aw ka sara nin aw bɛ jugu mɔgɔw karaba de u ka wari sara aw ye wa ayi ne ko n tulo b'i la o karamɔgɔ n'an b'an ka kama an kɔni ye a minɛ k'a fɔ ko mili waati awɔ dugu bɛɛ b'o kalama awɔ n'aw ye mɔgɔ min minɛ yaala la dugu tila fɛ taa ka ne kɔrɔtɔ ma bisimila i y'a faamu n y'a faamu an ye wari di dugu ma awɔ bɛɛ k'i lasago miliwi an bɛ wuli awɔ an bɛ dugu kɔnɔ munumunu anw ta kɔrɔtɛ wariko ye awɔ sanuko tɛ maajugu minnu bɛ an ka kabila la n'u kɛra donfɛn ye dugu kɔnɔ awɔ ayiwa marifatigi dama awɔ ni kisɛ k'a bɛ wuli ka mɔgɔw to kariw kɔnɔ a bɛ gɛlɛya i y'o faamu wa n y'o faamu an ni dugu bɛnn'o kan n'an ye fɛn min ye o kɔnɔna in na an min minɛ awɔ i y'a faamu n y'a faamu dugu to n sara faama to n sara fantan to n sara an ka o baara in kɔnɔ n'an ye min sɔrɔ o la an bɛn'o k'an ka te sɔngɔ ye an b'an ka te min o la komi don o don bɛ si an ɲɛna maa t'a la k'o n sara aw ye dugudenw ye kɛ n ko aw ye duguden dɔ ye wa an ni dugutigi bɛnnen don nin kan dugutigi ye sira di aw ma n y'a faamu sabu ci bɛ anw fɛ yan bamakɔ anw yɛrɛ ko an bɛ an ka jamana sɔrɔlasiw wele ani faamaw wele ka kibaruya da u tulo kan k'a jira k'a fɔ aw donsow aw bɛ ka bin k'a fɔra k'a fɔ aw bɛ ka bin mɔgɔw kan aw bɛ dugu kɔnɔ aw bɛ wari jagoya minɛ mɔgɔw la a bɛ taa bin mɔgɔw kan ka wari ba bin u kan k'u ka wari sara k'a sɔrɔ a dɔw tɛ tiɲɛ ye sanfɛ o kuma tɛ tiɲɛ ye sa kɛ. bɔn ne ma sɔn o ma. i ma sɔn. ne ma sɔn dɛ. awɔ. i tulo bɛ n kan na. n tulo b'i kan na. ni komi sɛbɛ kuma yɛrɛ ye fɛn min ye dɛ. awɔ. ni aw tulo donna nin na. awɔ. aw ka kan ka dɔ ta a tɛgɛ ma. awɔ. a kumalasira dɔ ta a tɛgɛ ma ka na ni o ye anw fɛ yan. awɔ. an mago de bɛ o la. n'o tɛ nin kɔfɛ kuma fasugu ninnu. awɔ. a bɛ taa giriya aw fɛ yen. awɔ. mɛ k'a sɔrɔ. tiɲɛ t'a la. n'i y'a nɔnɔ bɔ ka na i bɛna sɔrɔ an jo de b'a la. aw jo de b'a la. i y'a faamu. sanfɛ sisan. faamuya sɔrɔla kuma na e kɔni bɛ se e min ye donsokuntigi ye e kɔni bɛ se ka layidu ta k'a fɔ bin tɛ kɛ mɔgɔ si kan a tɛ bin mɔgɔ si kan ka wari minɛ o la waati jugulamɔɔw karaba k'a fɔ u ka wari sara aw ye. ayi an ka karabali fɛnɛ n'u yɛrɛ ye min kɔni d'a ma k'a fɔ a ye nin don tela k'o min. awɔ. o n'an ka sariya sigilen. awɔ. ni maa min yɛrɛ o kɔnɔna na. an b'a fɔ i ka dɔɔnin sara an ye an bɛna o kɛ an ka te. hali n'o o se tɛ o tigi ye sanfɛ aw bɛ wari da maa kun a bɛ se wari min kɔrɔ. a bɛ ka ten. o nafolo tɛ caya kosɛbɛ joli i n'a fɔ ni mɔgɔ min minɛna nin sugu la sisan aw ka sariya joli bɛ bin a tigi kan. o y'a dama kuma dɔ ye. n'aw m'a lajɛ de n'aw ye fɛn da dugudenw kun tɛ se min kɔrɔ n'u m'o sara aw t'u bila o fana y'a dama sariya ye sariya min jamana sariya fana tɛ sɔn o ma dɛ. ne ko. jamana sariya. awɔ. n ko nin yɔrɔ de ye jamanadenw ye. awɔ. o tɛ tiɲɛ ye wa. o tiɲɛ ye. k'a minɛ anw ka donsobaw la ka na se fo yan ma. awɔ. min bɛ kun min na. o bɛ k'o la. awɔ. min tɛ kun min na. o tɛ k'o la. o tiɲɛ ye. i y'a faamu. n y'a faamu. sariya
awɔ n'i ye sariya sɔsɔ e yɛrɛ fɛ yen awɔ sariya sɔsɔla awɔ ani min ye sariya tilen awɔ kelenw don wa ayi kelen dɔ kelenw tɛ fiyewu o kelenw tɛ dɛ ayi n y'a faamu i y'a faamu safɛ ni y'a anw fana y'aw wele anw ye kunnafonilaselaw ye wele bɛ k'a ma k'a fɔ aw ka dugabugu donsow k'u ta tɔ kɛra binkani ye an k'aw wele k'aw ɲininka aw ka nin jaabi in fana di nin cogo la o fana man ɲi wa a ka ɲi awɔ a ka ɲi awɔ bari i bɛ baara o baara la awɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔ b'i kanu o tiɲɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔ b'i lagosi i kɔfɛ o tiɲɛ k'i tɔgɔ tiɲɛ awɔ o de kosɔn n ko i ma kami kuma wuliyɔrɔ la awɔ n'i ye nin kuma sɔrɔ awɔ i ka kan ka taa a tigi taa tɔgɔ ma k'o ɲɛfɔ n ye awɔ n'o kuma kɛra cogo min na awɔ o bɛ e yɛrɛ bɔ hali ɲininkali caman na o tiɲɛ nka anw fana ka baara sariya ko ni mɔgɔ ye kuma f'i ye ko karisa nin bɛ n dala wala nin b'an ka dugu la anw bɛ ɲininkali kɛ yala jɔnni y'a latigɛba ye yan'an k'a fɔ k'a fɔ nin kɛra tan tiɲɛ don a bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ an k'u ɲininka o fana y'anw ka baara sariya ye o de b'o wajibi anw kan nka o yɔrɔ sa k'a fɔ ko min y'a fɔ ne k'o fɔ e ye anw fana ka baara sariya ma o fɔ an ye fiyewu a ka baara sariya bɛɛ n'i ka baara taabolo don bɛɛ n'i ka sariya taabolo don nka ayiwa nin yɔrɔ in sariya a kun bɛna fili dɔɔni don anw ka sariya kɔnɔ dɔɔni sisan bari sisan karisa de y'a fɔ n ye aw ka dugulamɔgɔw de y'a fɔ an ye nka karisa de don o tɛ fɔ anw fɛ o n'i y'a ye an ye wele k'i ɲininka o ye a tiɲɛ ye min ye i k'o fɔ an ye komi i ye tiɲɛ in fɔ an ye kaban i ni ce an ce marahaba jamu duman ne yɛrɛ tɔgɔ ne tɔgɔ ye Jose Tarawele Jose Tarawele aw bɛ n kibaruya mɛn ye o an ce jamu duman Danbɛlɛ don i Danbɛlɛ i Tarawele i Tarawele i Danbɛlɛ i Tarawele marahaba awɔ kɔfɛ kuma ninnu awɔ kana a bolo fa la anw kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli de kɛ k'a ɲɛɲini komi e y'a ɲɛfɔ nin cogo la tan n'i t'a kalama i fana ka bɔ a kalama k'a fɔ jamana jan b'i la kosɛbɛ baara min bɛ k'aw fɛ baara ɲuman don nka n'a kɛra ni damatɛmɛ ye o fana man ɲi dɛ n'Ala sɔnna ma an tɛ dantɛmɛ wale si siri an ka dugu la n'i y'a ye an cɛkɔrɔbaw bɛ wuli su dugutilama fɛ ka dugu min maa ka ca maa 2000 ye ka wuli u bɛ d'an ma k'u ka suna kɛ dugu ti anw sara heyi n'an ye sariya in kɔfɛ ni min y'a sɔsɔ an bɛ bere n'i ka k'i kun kɔngɔ i ce an balimaw nin dun ye donsow ka ɲɛmɔgɔ ye nin ye dalu ye ka fɔ jamana mana kɛ cogo o cogo n'a kɔni y'a sɔrɔ k'a fɔ bɛɛ b'i kɔnɔjɛya i ka kɛta n'i ka fɔta la tuma dɔ la jamana in bɛ basigi anw kɔni fɛ bɛnkuma ni rempart ani radio tɔ minnu bɛ yen n'an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ko kɔni bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ an b'a ɲini ka bɛɛ lasɔrɔ min ye fanga ka cɛsigi minnu bɛ yen ani maire minnu bɛ yen an y'a lajɛ k'an b'olu sɔrɔ an kɔni ma se k'olu sɔrɔ nka an ye donsow ka ɲɛmɔgɔ sɔrɔ u ye min fɔ nin kɔnɔ gumanko in n'o de ye jamanadenw bɛ se ka lakana ka sigiyɔrɔw olu fana lakana a tɛ taa fɛn min kɔ o ye sigiyɔrɔ mun u yɛrɛw ka bɛn fɔ la u ka bɛn ni kuntilenna dɔw ye yalaw minnu bɛ yen n'u k'u ye marifaw ta k'u yɛrɛw ka sigiyɔrɔw lakana u ka jɔda dun ye jumɛn ye lajɛ tun kɛra Baɲangara n'o ye Dɔngɔnɔdugu ye k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min k'u bɛnna ko dɔw kan sɛbɛn minnu bɛ n bolo kɔrɔ yan u y'a jira k'a fɔ nin furancɛ in na ko yensigibaw ani yenkaw kɛrɛnkɛrɛnyana min ye Dana Amasagu mɔgɔw ye olu minnu ni olu ye donsow ye olu min n'u ka jɔda ka bon kanako la kosɛbɛ olu ye siraba dɔw a bɛ fɔ min ma ko route nationale 15 ni ale bɛ tɛmɛ Dɔngɔnɔdugu la ko kumaɲɔgɔnyaw sigira u siraba in bingani wale kɛbaw de bɛ taa waati bɛɛ lajɛlen na nin furancɛ ninnu kɔnɔ sira ninnu tigɛra Dana Amasagu donsow fɛ k'olu ko k'olu bɛ mɔgɔw de lakana tuma dɔ la u ni bɛ to kɛlɛ da fɛ dansago walew bi fɔ i n'a fɔ minnu fɔra dugabugukaw fɛ ko donso dɔw bɛ yen u bɛ bi mɔgɔw kan i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnyana min ye furakabilaw ye o sira in tigɛra a bɛ furancɛ bɔ bi Dana Amasagu mɔgɔw ko olu yɛrɛ kɔni fɛ ko bɛnkan minnu tɛmɛna Mopti mara yɔrɔ caman i n'a fɔ Koro Bankas min ye Dana Amasagu u ka kɛlɛcɛ ɲɛmɔgɔ ye ale y'a jira
abe watini mbobi kafo benga nunu uti sonna e fiyew Yusufu Toloba nale dana masaku ka kelebolo nyemoye ale ko dabali ni fere di kanga tige min b'a to dɔ bɛ se ka fara lakana kan kumaw cayara kosɛbɛ olu yɛrɛ ka fɔcogo la fanga si tɛ yen min bɛ se k'olu karaba ka sigi ka fɔ kɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye diinɛ marifatigiw ye dana masaku o yɛrɛ ko bɛnkan minnu dɛmɛna hali bɛnkan minnu kɛra ɲɔnɔ kɛ jabali cogo min an bɛ se ka faamuyali kɛ Yusufu Toloba ale ɲininkali min kɛra a ye dantigɛli kɛ o dantigɛlikan ninnu olu filɛ nin wage nalen ni sisan cɛ ne tɛ se ka fɔ attaque ni dɔ bɔra la sabu attaque caman kɛra ale kɔfɛ wɛrɛ kɔnna surasi kan minnu attaquera Bangas dugu fila bɛɛ jenina ayiwa nin bɛɛ kɛra ale kɔfɛ dugu sabaw bɛ Banɲagara mara la fana dɔ kɛra nka ale kɔfɛ attaque caman kɛra quoi e tɛ se ka fɔ dɔ bɔra la nka komi dɔ dɔn don hali bi surasiw ni doso u ka jija u ka baara continuer yalla an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ bon ne ko accord de te aw m'a mɛn de wa janfa de bɛ accord te janfa de bɛ we accord an n'olu ka accord signé atogo kumina ne to do domme moga minu antu boyoro don ko buna bi anka am accord signé no wemu accord te an kon accord be yoro am fanga de ma se ka foko accord do an ya ubila oteku no kuma tala jenna marala min kera kunu ni kuna sini dama ajugara doni ne ko ya fo doso yi go bara continue mawo maye ma juguye kana wuyi ga to ngui jadisi ga yoro be ma dati magala ko ga delozi ko doso be yoro mina ga boinde doso ya ninkede na mogo tanaye doso fini fo na ya korsenel dabla malla tanki korbe sene ya malla ya ambi doso fini do hay mogo na ibi ko jugula iga boala ko ikera morio ikera mawo mai na ne ay maliende ebina kafo ko ne dina mogo itina ne fe yangu ha doso afora awye nimbe negal kandi kafo ko ne dina mogo dina mogo nimbe negal kandi ninde bala ga keleni juguya malien ye ibi kuma anfe mogo minum bala ga keleke malien do ambi kuma nyonfe wode hakilai kafo ko nebi dina na nebi kuma efe aniye no kuma tala wala ala saga awsagu wala ato nebi min nyini doso fe halabi uga bara continue maoma na iya soro malfa bi bole eti surasi ye ko ibina bi atu population kan wobi nebi jadi kele deke anya iye yoro ambi kele siza uma fa ko koro donna o accord la siza koro ka odi suno ko muna odi suno ha accord de te netolo atu ko nega fanga sera yoro ay jadizi iti suno ko te aywa nebi ga anwase fana na ala sonna wal ala ga andeme aywa hakilla werati nefe nebi benfew nyona kaw afora wiye kana akorsi dongo atogo mogo minun tara kuma ufe do ya anwele ko buna dadum Banɲagara atogo yi kelen ugo la nyini ye miye ulu ya la nyini o la nyini minke ko jadizu sonna bema ne ko aya la nyini jumende ke jadizu sonna uko atogo malfa gabla ko kele gabla ko sariete atogo amali ye like ye usonna oma ko vraiment ulu ba fe atogo nyono ka ya ke chugumina bega dungu akorla ne anga president wele ne ko na wodo uko ta wage fe aywa angoni ya sariya min fo an ya sariya ni bla sariyete atuko ekolimetri ta iga kalana commandant iga ta maire iga ta aywa at mali ye like an sonnoma ne ko ayta fo wake kela banaw o ezigi wo mo ganu utara wage fe ha mate min be sega annege bamako wubuga war minaga dun an togolani anti jenai mao mana inana dina togola Banɲagara wallahi ibado mindu maliye ibina dina emana dina fo anyo on etigi bamako kawde nana ni dina yawo etigi bamako moru de nana ga ankala yawo hana inana ni dina togoye anfe yan ambi mine komi jadizi maliye ibina ne maliye mbi kuma ma anga jelu be anga fembe be ubina ubu atoko ubi jadizi wele ubu anwele ambisiga ambu ne nin dina mogoye ne nin dina mogoye ni wode bala ga kelani ju aywa ne ba fo mali fama we ay kana awga wardi masima ay kana awga dorama di masima jadizi be yoro mina na abu amadu kuba nyini awbi yadi nyini awba nyini ugana ambisiga ambu kuma wofana etana andogo an eta ani jadizi minum be kelela ugana ambisigi ambiku anga makoroba ubewu kafuko nebi nindina na nebi ninsarisila ne anono ukumatala ha nyona kaw mbafo awye ay kesiri nebi ga wogal do me ko atogo doso do be ko doso nunu ye banduyi
kana me maasi da tuguni wallahi na iya fa ambi yoro nyini hay uko senesi be sega ninke senesi e jonye dose era de senesi makoroba be sega keleke wa ngo mogo minum balaga keleke senesi do balaga senesi jumende be wili dose kam hay mama an wete ga sigi goy an sigira an yera kafoko atugo ambi marzike tolo be ga boy hukuma tala goy ala saga aw sagu nebi danya doso ay continue aw ga barafe ambalmaw nintunye dana amasagu nyemoye no ye Yusufu Tolubaye hakila jamana imbe la halaya minabe amago de be malden be la jele uka je ku bolo di nyoma mi ye sevare afora ka fo mogo saba fara sevare ukira marfatiki do minu ni umala kodon ko olu ni flado kele la sevare akira kalo temene no ye trata temene utukalo tle bisabani kele kibaru yamnu sorla ka boy eko ninkele nye berebere akun jati donawa nga fula nunu ulu tumbe marade la be franche jambo murke sisoko ale bambolo ya ale radio rampar ulu ka kiwaruya segesege keba doye ale radio benkuma umo ka segesege likela o barak o kunafoni la sikeba doye ante ale nyininga akase ka fenfanye hali na ya do ka fa biseka mgo soro ka bo sevare o ka se ka kiwaruya jonjon fanye bismillah Murke Sisoko itanya fanya wa tarata temene utukalo kile bisaba ani kele usu kaduguje femingoni nye septembre kalo ale kile gale ola bafla ani muga ani kele sevare kaw fenino tibabaw dodi kera kulumari fatigi munu ni udameleke udo ubuguna tegeje o madon kon tara kata bingani wale cejuguta ka nyesi madoma krenkreniala jabalaw konnana sevare kono ka kenyeni e wulika jo koni ni uye baraw bela jelen koni nundo ni chogo indela wa femingoni nye ka kenyeni sereya munu sorola ajirala ana kafo koni kulumari fatigi nunungoni kunana kana marafa ko ngango kasi nyona ka mugujugu ko ngango kasi nyona ko kira sababu ye wulika join ale koni gera dugu jelen ko sa femi ngoni nye ni yoroko volina mautara kata nyeda ke ayoro kan uyaye ka fo femi ngoni nye fure saba otundambe ni suko fole nunu kono anye sereya soro ka bo radio benkuma la voix de baramuso kerengreniala ale ka radio boulevard mimbi sevare ka ofenino bagayogo no ye kerengreniala anga femi ngoni nye barake nyando ye ay kuma min soro ka nyefo anyi anga je kan kluma daw fe anga yoro atagara rom na sevare torna de do awo sevare quartier mu do be fama ko walverde on re tawtu gare bi rom na ko fala la kame gare ga fo comme fla do de dino debe wati jan bo lu ko ne bi dugu ko na souvent nous be tene ba yero be chama be tugu nyon ko be kule bere bu bolo be so bu bolo be tron tracé bon mo to bunga kanarda ke ga nyesu ma me mo bo anga autorité ma alla me ko so do bi antado ma prépara kama bo jusqu'à suba à partir de 20h 21h wati aywa marfa chimanga bora duguni yara konna na dugula mo re masuno ko sobe ja u yara damo de tugu nyona no ya daga ku yara damo bi nyona ku ta se aywa mo saba ko ni bora la no ma saba nyongo lu ko ni lu turala ni wati na so madan na aywa zandra mla ko lu ko ne ku kana ko ko sobe lu joro ko sobe re di lu de ko ni de sabati ko ta jana sapet pompier mo ma protection civil mo ma yesu ni ngon ta selengele so do to so yara la do to escali do re ko nana ya su saba bela bokata na kata ukanga taro na ukaruble aw ko re ko ni garanti ni wati na me amo ko ni tiana muni ake ulu ko ni masika do alibi mo kalse mun ko ni ake aw inshallah vraiment ore ko ni tibare mu bambule ni wati na se bare ko nana aw me mo minu sara mo fasugu jumo ne do bon mo mun sara mi ga mo mun fo ulu de sara pla kalse do re ban fe ano bon daro pla jone do wa bon abo pla kalse do kon do antisida a préparer ka ko mo kalse mu do justement ere mais souvent ko no dugulen ti mo la yan kwa moti marare kona na dobu do so ba soro bi ala bu kulo bi do ngulu daw yere ma do bu bolo bo o bi kalan ke bo abeba la meski am se ka jigiya ka fo ko ni jadi su ka baraya aywa bo o ko ni tiena anga don ta maso ma pour de moment mais na kere to adora ko ni bishina na tibara fe von bora la ko fe ambu fo kan boy mais yalma ni kele ni watini na yalma population civile yera kera choko di sura sevare tiena population civile ma se ka mo don parce que walde akara dugu mu na ko na o bi walde de sarima ni fantala dudu ame walde ko tiena ma se ka mo patu ya ira ko man ko ni ci manga bu na ko sobe parce que mal fama na ci ga ka se fama te manga kele manga fla manga sa ba ka chano yere vraiment adu mo to ro don o tiena ko ni ko wule da dali bi adu ci sambi go ke jamana ala ka la ka di jamana ma o inshallah vraiment o to ne ci ko dara ni wati na general ya ira ga kuma ko nana ka fo ko flan no nubi teme ubi dongli da bese wulo
fa wul mais est ce que an ka autorité ta kalama ko ni flan numbe ya autorité ba kalama parce que adu wolenti masila no ma yiki tron kon ta kon ma tira fa tibo kalama o be teme tron sans faire ko so be o me ko teme kon na uti violence kon ka kon na ina fo ka yeshi jamana de gansa ma bon anga donta ma so ma pour le moment mais ngana amu ga violence ke bara mais pour le moment awo d'accord donc situation rebe chogo mina c'est ça e se ga kuma kan nyuma de fo anga autorité nyana ni watini na bon be kuma kan mo anga autorité amba fu yal taw be bara la de ngali sisa guji ga ka do faru ga baraka pour que ni ngona ko nu be se ga bali anga ci do ko na to gomna sala ko le kuma kala baye ni mo nyati kanu ba ma vraiment di autorité ma fo premier la gendarmerie ni protection civile mo vraiment lu to ni tiana yu so ke Gorbani musorobaw dugubaw ani dugumbisan kono Mali kono ani dunya fangoraw fe amunu tunye dunkibaru lame bitay bi alamsa dunya septembre kalo tlefla samba flani samugani kele a dunkibaru abla wati sera o gorje kara femi o tunyeni bi ni mɔgɔ min ye dɔnkibaru lamɛn fɛn caman bɛ a jigilatigɛ fanga ka bon kosɛbɛ tuma ni tuma n'i y'a ye an bɛ jamana lahalaya an b'an sinsin gɛlɛya kow kan i n'a fɔ n'a tun y'a sɔrɔ politikimaw olu de ye jamana in se nin gɛlɛya ma sɔrɔlasiw fanga bɛ aw bolo bi a ka ca ni san kelen ye dɔw b'a la k'a fɔ k'u ka dɔ fara aw ka waati kan olu b'o fɔ ni hakilina minnu ye u n'u ka tiɲɛw don jamana in bɛ lahalaya min na bi a ka kan ka fɔ mɔgɔ minnu n'u kan ka bila jamana baara la minnu ni jate tɛ olu kɔnɔ politiki ko la i n'a fɔ politiki tɔnw dɔw n'a fɔ yala Jose Choguel Kokala Mayiga tɛ politikima ye wa awɔ kɛ nka ale bɛ mɔgɔ min ka baara la o ye sɔrɔlasiw de ye wa kana kɛ malidenw ɲɛna k'a fɔ sɔrɔlasiw dɔrɔn de ye jamana jɔbagaw ye koyi o politikimaw de y'a jira k'a fɔ Général Musa Traoré ye san 23 min kɛ fanga na 1968 Modibo Keita ka fanga in minɛlen kɔfɛ sɔrɔlasiw ye furancɛ kɛ fanga na fanga in a ma tila mɔgɔ wɛrɛ fɛ f'u yɛrɛ dama hali Asimi Koyita ye fanga tali min kɛ a bɛ san 1 ni kalo 1 a b'o hakɛ bɔ bi u yɛrɛw ka kolatigɛ b'u yɛrɛw de bolo n'u ma se ka fɛn min dilan u tɛna se k'o dilan koyi ni Ala ye sini jirana Ɲɔrɔn Serifukɛ ale ye fɛn min fɔ o de ye k'a fɔ ko ka dɔ fara sɔrɔlasiw olu ka waati kan a ye nin kuma nin fɔ ni kɔnɔjɛya de ye koyi an bɛ foli kɛ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ye Bamakɔ yan kɔnɔjɛya baara min n'o bɛ ka kɛ fulakɛ fɛ n'o ye arajo Bɛnkuma ɲɛmɔgɔba n'o ye karamɔgɔ Modibo Jalo ye kumakɛ bon in bɛ labila an ye anw bɛ se ka lɛrɛ 3 lɛrɛ 4 kɛ labɛn na a bɛ kɛnɛ labila an ye an kan ka jikalan min an b'o min an kan ka dumuni min kɛ an b'o kɛ n bɛ deli ka kuma min fɔ anw kɔni fɛ Jose Traoré Rajal ani Daba Bala Keita anw ma faden ye anw na koyi radio baara la bɛɛ y'an balima de ye bɛɛ y'an sinji de ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i ka hami de ye ka jamanadenw bɔ kunba na kɛ ka fɛn f'u ye fɛn min n'o ye Ala ɲɛ siranɲɛ kumaw ye Ala k'an kɛ Ala ɲɛ siranɲɛ kumabaw ye jamana in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ni kibaruya minnu ye jamanadenw tɛ fɛn min kalama k'u ladɔnniya o la min ye jamana marabaaw ye ka fɛn f'u ye fɛn min ye jamanadenw ka kɔnɔgwan n'u ka haminakow ye baara ni fili tɛ ban koyi dafalenya ye Ala de ta ye radio Rampart ale fana ɲɛmɔgɔba n'o ye Magan Kone ye
kwani ce aka kononje ala arajo to mnumbe inafo Ustaz Makiba ako Jose Traore rajo imbika blala akelendew ni tara kay marala wallahi ibaye kafo yingaw ka damine kay kunu dugu kono nana kana fu maraka dugu la fo yili mane nunum bela jele mela sili lase anga fuli bawbe kulukoro marala karamugo manju sila ani radio dambe anga fuli bawye na ko kononje ay na ko islamaya barawye ni alaye sininjirana amta fo kure mali ambal muso dobe kure mali muso jiko gela mimbe wula atara foraji senay amba fekata o foraji dayele lila otumako kure mali kaw ni ala sonama juma yani silwati che ambisi inshallah kujala kaw radio Coton anga foli be awye sigaso radio wasa anga foli bawye jefan wo fambe mali dugu dugu be kube lasili nke ndirge mali ye nyeji boke mbado ibe kala melike iko domna ni mali nyeji che kibina baroke ala ko do nyirana mbade ncheni musoma korbani demisi awni che ko tulma jola hakito beni kan sali ala mahmudun yambo kay